Libi alami iba tanunga tanunte ban nema ko tiga bali masamin tai masamin kan nema te jate ode alai wala tanunti sika bande balbon wa ba tanu chamanna ka tanunga ale Allah ta'ala yere de ba yere tanun chugudon ba nyini Allah ta'ala fe ala kanina auke mawye minumbe ala tanunka chaya halibi silame muso ka nyenemaya bi lateme chugodi nyenemaya lateme chugo nyumanna sabu ni nyenemaya laje fen chama bi nyenemaya kono ka balode enyete yiriwla olubi nyenemaya kono enyete bagauna minumbe kungo kono baga minumbe dugu kono nala fen wara minumbe nyenemaya la sawni dugu che fen wara minumbe nyenemaya la dugu kolo sanfe ani dugu kolo koro abebi ka nyenemaya kede nga nyenemaya nyuma o nyenemaya jumenye nyenemaya min kera ma Allah nyenemaya min kera lillah balu min kera mbe balu alaye o balu de kadi o nyenemaya de kadi ne be nyenemaya ke alaye ntati nyereye mbe nyenemaya ke alaye ala de nyenemaya yin blanika mbe nyenemaya ke alaye alaya singamma dondola ala bina minenna nyenemaya nyuma nyenemaya min bike lillahi ode nyenemaya nyumanye no blali hakili ni dusukunna ika fotaw o jate mina lendo ika ketaw o jate mina lendo ibi mimme o jate mina lendo ibe min fo o jate mina lendo hali nyabe femin laje o be jate mina lendo limadha lianna almuraqiba lianna arraqiba huwa Allah sabu bado ka fo alabika e contrôler alabika e laje ala kulubila subhanallah utma muraqabatullahi ta'ala obina ikanyene maya kono ala ka ku be kolo silendo ibulu aka kuma kan la kolo silendo ibulu ala ya maruya minun dima ulula kolo silendo ayi balika bo fe minuma ibi ko lu fene jatemine utma ikanyene maya bita ta chogo min nabi soro insha Allah ala ka jembi ya kono ema ye jamana dinyuma abi jamana ka sharia labato ema ye ma min kera chauffeur nyumanye na be boli fen kono ema ye abe code de la route aba gasisiki aba respecter pano minun be srala abi ka bela jelen jatemine munna akana ta kasara se ayerema wal maka kasara se mogowerema wal maka kasara se jamana ma tuma oye mogoye abe ka jatemine ke hadama dewnye sira do bla duniya kono ale bo sira ale bo bunye o sharia labato chogo mina wala sa kana yere la kasara ka mo were la kasara balmo fama baluka billahi rabbil alamin Allah ta'ala yasra min yira anna noye as-siratal mustaqima kibla duniya kono ki balo ki ka tugu oko ka klaka fendo bla ko ka sharia ye ki ko lu laje wala sai ka sabati wala sai ka nye wala sai ka dlan wala sai ka ke alibulu jombai tuma min huna ta'ti muraqabatullahi ta'ala kabnu yorola silame muso aka kan ika alaka kuma kan kolosi ika fotawla nimbi be alamawa ika ketawla nimbi be alamawa ika ka jatemineke ula subhanahu wa ta'ala mbalma woni sigilika ka jatemine o yara kolosi min binna ibolo alaka kumaula ani alaka yamaru ya ko ni alatana mako ibolu jatemine min ke ko lutoy abika sabuye femmi mandi alaye ibi yara minala ibi yara kolosi sirawla Allah taala amandaye ikatu sira minuna ibike ki yara kolosi ulula udla subhanahu wa ta'ala aya to dama to baw kangali ala welinuye kangali ala dilinuye me to wero be ala to nonona min asma'illahi alhusna ni yolu laje olu yere don abi srandi abi jorodi otuma ni yolu to famunya e yere de bike contrôleur ye yere la ki yere kolosi ki yere garder o to do e jumenye raqib masami be jonka ko bela jelen la kolosi كما يفعل يتوقع من سورة نساء كوننا إن الله كان عليكم رقيبا إكادو ألا دي أو كلين بلا جلين كل سبقاي ده تماني ألا يلا كل سبقاي بل ما كل سبقا بابيلا ده
ni ala y'i lakɔlɔsi bagaba ye fɛn tɛ dɔgɔ ala la dɛ ni ala kɛra i lakɔlɔsi bagaba ye fɛn tɛ kɛ ala kɔ ni ala kɛra i lakɔlɔsi bagaba ye i k'a dɔn i kan k'i yɛrɛ jateminɛ fɔta ani kɛta la o tɔgɔ dɔ ye jumɛn ye ala b'a fɔ a yɛrɛ ma tɔgɔ min na ko samiɛ fɛn bɛɛ lajɛlen mɛli masa ye ala de ye allahu akbar kan dɔ yira duniya kɔnɔ kabini kunu fɔ bi i ka kan dɔ yira ko kan bɛ se ka fɔ ko masa ka dɔnniya to o kan kɔnɔna na o masa tɛ ala ye dɛ ala tɔgɔ min wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen basir masa min ye fɛn bɛɛ yebaga ye fɛn tɛ dogo masa min na san n'a kɔnɔfɛn dugu fara 7 n'a kɔrɔfɛnw fɛn min dogolen don dogo la fɛn min bangelen don nin bɛɛ lajɛlen yebaga ye ala ye al-alim masa min n'a bɛ kodɔn al-khabir masa min kibaruyalen don ni ko bɛɛ lajɛlen ye min tɛmɛna min bɛ yen bi ani min yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ al-shahid fɛn bɛɛ seereyara masa min bolo tuma nin tɔgɔ minnu bɛ ala la nin tɔgɔ ninnu bɛ jɔn siran a b'a to i bɛ ala ka danw kɔlɔsi i bɛ kuma min fɔ hali ni karisa tɛ kɛ ala tulo b'i la i bɛna kɛwale min kɛ hali ni maa tɛ kɛ ala ɲɛ b'i la o tuma juguman min b'i kɔnɔ ala b'a dɔn a bila kana se mɔgɔ ma ŋaniya ɲuman min b'i la hali ni mɔgɔw m'a dɔn i jilaja ala ɲɛ b'i la ala b'a dɔn a ta ala ye tuma ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ bɛ hadamaden labaara tan de a b'i dilan tan de k'i ka mɔgɔw ye mɔgɔ min bɛ kɔlɔsili kɛ a yɛrɛ la ka jateminɛ kɛ a yɛrɛ la i n'a fɔ n delila k'a fɔ aw ye an ka sigida dɔ la n'i ye lajɛli kɛ siradaw la polisi minnu bi jɔ sirada la ka kɔlɔsili kɛ ka jateminɛ kɛ bolifɛnw boli cogoya la nin ka teli wa nin ka suma wa nin bɛ ordre la wa nin bɛ cogo di nin bɛ cogo di o tuma na silamɛ n'i ye jateminɛ kɛ ala ka kumakanw na ala tɔgɔ minnu filɛ n'a ye olu yira an na k'olu wele a yɛrɛ la tiɲɛ tiɲɛ de don ala y'a fɔ cogo min ala bɛ ten de dɛ mɛli masa don kodɔn masa don a kibaruyalen don ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye foyi ma dogo a la fɛn tɛ k'a kɔ n'i y'olu lajɛ ka ban e yɛrɛ de bɛ kɛ i yɛrɛ ka polisi ye k'i yɛrɛ lagarde k'i yɛrɛ lakɔlɔsi o ye fɛnba ye ni balimamuso ye ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ o bɛ kɛ fɛn ye e bolo min a b'i ka ko diya ala ye sabu tuma o tuma e bɛna ye fɛn min man di ala ye e kɔlɔsilen don o la k'o to yen tuma o tuma fɛn min ka di ala ye e b'i teliya la walasa i ka ala ka jɛn sɔrɔ i bɛ teliya ka taga o ma mun b'o kɛ muraqabatullahi ta'ala fi hayatiki ka ala ka danw kɔlɔsi i ka ɲɛnɛmaya la ɲɛnɛmaya min ala de y'a kalifa i ma k'a d'i ma ɲɛnɛmaya min a bɛ ban don min i t'a dɔn ɲɛnɛmaya min tile 2 de don badaa tɛ o tuma i jilaja ne balimamuso i k'i janto o yɔrɔ la su ni tile bɛ taa ni ka segin na la'alla su dɔ bɛ yen a tɛ k'i ɲɛna walima tile dɔ bɛ yen a tɛ k'i ɲɛna ɲɛnɛmaya min i b'a kɔnɔ ɲɛnɛmaya in di ala ma i ka ala dɔn a kɔnɔ i ka ala janya ko k'a kɔnɔ a miniti 1 o miniti 1 a ɛri o ɛri wagati o wagati k'i jilaja i seko la fattaqullaha mastata'tum siran ala ɲɛ k'i ka ɲɛnɛmaya di ala ma san balimamuso n balimaw ala ye fɛn d'e ma a ka ca dɛ ala ye fɛn min d'i ma ne balimamuso e bɛ se k'a jate wa ala ye fɛn min d'i ma ala ka jɔnmusonin e bɛ se k'a sara wa ɲɛnɛmaya min n'i bɛ ka ala sɔsɔ a kɔnɔ jɔn ye ɲɛnɛmaya in d'i ma ne ko ni ala ye ɲɛnɛmaya in b'i bolo don min na jɔn bɛ se k'i segin ɲɛnɛmaya in kɔnɔ karisa ni karisa taara dɛ olu tun ye place batigi ye kabilaw kɔnɔ olu tun ye place batigi ye jamana kɔnɔ o dɔw taara denmisɛnninya la olu dɔw taara hali banamuw minɛ fɛn min mɔgɔ ma se k'u lasegin ka na ɲɛnɛmaya in kɔnɔ wa ɲɛnɛmaya in ye ala ka fɛn dilen de ye wa ɲɛnɛmaya in ye ala de ta ye khalaqal mauta wal haya saya ye ala ta ye cogo min na dɛ i bɛ ɲɛnɛmaya min na ala ta de don wa ne bɛ fɛ an k'an ka ɲɛnɛmaya la saniya ten ne balimamuso ka kɛ fɛn ye fɛn min ka ɲi n'a ka sani ɲɛnɛmaya da ka gɛlɛn dɛ e m'a ye n'i bɔra ɲɛnɛmaya in kɔnɔ segin tɛ k'a kan ɲɛnɛmaya da ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ man kan tɛ ka farati ka ɲɛnɛmaya ka latiɲɛ ten o tuma n b'a ɲini alahu taala fɛ ala min ka se kɔrɔtalen don ala ka ne ni aw la faamuya ya rabbi nin kuma ninnu na
kuma nunu ala ka kɛ ne ni aw nafalan ye alhamdulillah balimamuso an ka dɔn fɛnɛ subhanahu wa ta'ala ala ka fɛnw bɛ yen fɛn minnu bonyenen don ala bolo i janto olu fɛnɛ na i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ i komi n da bɔra aw la k'a fɔ aw ye alquranul karim kitabun azim kuranɛ ye kitabu ye ala y'a bonya k'a kɛ nɔrɔ kitabu ye ka barika don ala k'a kɛ kanda kitabu ye n'i bɛ fɛ ka kana ɲini kuranɛ ta i ka baara kɛ n'a ye ala b'i kanda n'i bɛ nɔrɔ ɲini kuranɛ ta i ka baara kɛ n'a ye ala bɛ nɔrɔ d'i ma a b'i kɛ mɔgɔ ye nɔrɔ bɛ maa min bolo wa ala ye kuranɛ kɔrɔta dɛ nka fɛn bonyani minnu ala y'u bonya i k'i jilaja i ka bonya ka se olu ma ala ye fɛn bonya i kana dɔgɔya dɛ kuran b'o la ala ka kuranɛ ba yɔrɔw bɛ yen yɔrɔ minnu bonyanen don ala bɔ ye komi aw b'a kalama makka al-madina o yɔrɔ minnu ni ala taala y'olu bonya misiriw b'o la i k'i jilaja i ka bonya ka se o yɔrɔw ma maa minnu ala b'o garisɛgɛ don makan taga la ani madina taga la n'i taara yen i t'i yen bonya k'a fɔ ko yen jamana ye maa ta i b'a bonya ko ala de ka yɔrɔ bonyannenw don wagati minnu ala taala ye a wagatiw kɛ a yɛrɛ bolo wagati baw ye i komi n'a fɔ sunkalo aw yɛrɛ b'a dɔn seli donyaw fɛ seliba ani seli fitini seli wagatiw an k'an jilaja o wagatiw ye wagati bonyannen de ye silamɛ kan k'a dɔn nin wagati ye ala ka waati de ye an k'a bonya seli wagati mana se juma seli wagati mana se seli welela i jɔ n ka nin baara in bila seli jɔtuma sera i jɔ n ka nin baara in bila ala ka baara in tuma sera yani ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min wa man yu'azzim sha'aira Allah fa innaha min taqwa al-qulub ni maa o maa kɛra i bi ala ka fɛn bonyannenw e b'olu bonya ala ye maa minnu bonya i ka tɔɔrɔ tɛ se u ma ala ye maa minnu bonya sabu u bɛ ala dɔn u bɛ ala fɛ u bɛ ala ka baara la u bɛ ala ka kumakan lase ni tiɲɛ ye u tɛ ala janfa u tɛ ala ka diinɛ janfa u tɛ rasulu janfa o maa minnu bɛ yen n'i y'olu bonya i ye ala bonya dɛ wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub ala ka fɛn bonyannenw kabini mɔgɔw la rasulu sallallahu alaihi wasallam ala y'a bonya ala y'a kanu a ka kan silamɛ bɛɛ ka rasulu kanu k'a bonya k'a tiɲɛtigiya ka tugu a kɔ k'a ladegi i kana fɛn da a ta kan i kana tɛmɛ a kan n'a ye min kɛ i ka da o ma rasulu de b'a dɔn mɔgɔ tɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ rasulu kan o kisi nɛɛma b'a ye i diyara ala ye cogo cogo n balimaw rasulu ka di ala ye ka tɛmɛ i kan ala ma fɛn min di rasulu ma fɛn min di a ka mantonw ma ka n'o di i ka n'o ta o bila allahu akbar e m'a ye fo biye ye wari ye nka a tɛ tɛmɛ wa silamɛ n'i ye diɲɛ baara o baara kɛ i b'a da ni rasulu ta ye k'a d'a ma o de ka hɛrɛ b'o de la ala k'a ni sawaba bɛn ni balimaw ni badenw ya rabbal alamin o la n balimaw ala ka fɛn bonyannenw maaw la ala ka fɛn bonyanni yɔrɔw la ala ka fɛn bonyanni wagatiw la jɔnni k'i jilaja i ka nin bɛɛ lajɛlen bonya sɔrɔ k'a bila a kɛcogoya la ala ye nin bonya n b'a bonya ala yɛrɛ de kosɔn nin bɛ ala ka baara la n fɛnɛ b'a bonya o kama maa minnu kɛra u bɛ ala dɔn u bɛ siran ala ɲɛ u limaniyalen don ala la ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min sabu ala ko maa minnu bɛ siran ala ɲɛ olu de y'ale teriw ye in awliya'uhu illa almuttaqun minnu bɛ siran ala ɲɛ dɛ k'olu de y'ale teriw ye tuma mɔgɔ man kan tɛ k'olu dɔgɔya mɔgɔ man kan tɛ ka bila olu la mɔgɔ man kan tɛ k'u dɔgɔya k'u kɛ fɛn dɔ ye k'i bi su ka bila u la walima ka maa wɛrɛ su ka bila u la olu fɛn dɔ ye min bɛ don i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ silamɛ kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi u la kosɛbɛ ala k'an ni sawaba bɛ ya rabbal alamin n balimaw n badenw an k'a dɔn alhayatu ma Allah atyabu hayat wa as'aduha ka ɲɛnamaya kɛ ala nɔfɛ cogoya la min ka di ala ye fɛn man di k'a bɔ allahu akbar ɲɛnamaya man di k'o ɲɛnamaya bɔ hakilisigi b'a kɔnɔ n'i balola n'i dusukun ye ala nɔfɛ fɛn min ɲɛnafin t'i la ne balimamuso
ni dusukun bi ka balo ala nɔfɛ fɛn min kama nafili t'i bolo el hayatu ma Allah ala k'an balo ala nɔfɛ k'an ka ɲɛnɛmaya kɛ ala ye ala ka se kɔrɔtalen don o la u bɛ ɲini an fɛ tuguni u bɛ tɛmɛnen kɔfɛ al istiqamatu ala dinillahi ta'ala بفعل الواجبات والأوامر وترك النواهي كي كما يمين كلينين دو على كديننا إكلين على كديننا أودي بك سوية إبه سباتي كو جل يرى تشوكو وتشوكو إكا سباتي أودي إكا كلينين ياي وكلينين يفنى أودي بناني كسباتي وكلينين يمين فلاني بفعل الواجبات fɛn minnu Allahu Taala ye yamariya di fɛn minnu na i jilaja i ka baara kɛ ni olu ye ala ye an bali ka bɔ fɛn minnu na i jilaja i k'olu to yen yamariya minnu Allahu subhanahu wa ta'ala a y'olu di a ka jɔnw ma n'o ye baaraw ye minnu wajibiyalen don ni y'a ɲininka a ka ca la caman b'a fɔ ko seli ni ye dɔwɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ko sun ni ye worokiya ɲininka u b'a fɔ ko hiji tiɲɛ don nin bɛ ye ala ka yamariya ko dɔw de ye ala ye nin bɛɛ fɔ jɔn ye nka jogo min fɛnɛ filɛ nin ye jogo ye fɛnba ye ala bolo dɛ jogo ti ko fitinin ye dɛ tiɲɛ fɔli i ka kɛ mɔgɔ ye min ladiriya b'i bolo i ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ hinɛ i ka kɛ mɔgɔ ye min sabalilen don